ɲininkaliw Mariama ka kisa min filɛ nin ye bunkasiri ye fayida dɔ fɔ a la tawsiri la m'o fɔ ka fara a kan n'a ko n bɛ tanga ɲinini arahamanu a k'i kisi ma n'i bɛ sira ala ɲɛ a ko mɔgɔ ni mɔgɔ nana bi kan a ko bɛ kɛ nin cogo de la i b'a ɲɔni ka bɔ i ka ni lahala nɔgɔman de ye fɔlɔ lahala giriman tɛna fɔlɔ i bɛ mɔgɔ ɲɔni ka bɔ i ka ni lahala nɔgɔman de ye fɔlɔ ni mɔgɔ nana bi kan ni yɛrɛ y'a dɔn ni kumana fɛ ka waaju ka nɛsi hakɛ ye a bɛ sagi a waaju dɔ fɔlɔ ka nɛsi hakɛ ye bon ni yɛrɛ y'a dɔn o tɛ fɛn ɲɛ a la ni y'a dɔn ko ni ye mankan bɔ a bɛ taa kana bugo fɔlɔ kana faga fɔlɔ mankan bɔ a ka taa ni y'a dɔn mankan tɛ nin lata fo n ka nin bugo de ni y'a bugo a bɛ taa bugoli fana bɛ na o wagati n'i y'a dɔn bugɔli tɛ nin ta ɲɛ dɛ nin kɔni n'i ma nin faga de dɔrɔn nin bɛ faga wala fagali bɛ na o yɔrɔ la n'i bɛ mɔgɔ ɲɔni ka bɔ i ka ali asihal fali asihalu a kɛ ni nɔgɔma de ye ka taa i t'a a damina gɛlɛya ni direti la ka taa Mariama y'a damina waajuli de la fɔlɔ n'i bɛ sira la ɲɛ donc an y'a fɔ cogo min Ala k'an kisi muso min ni cɛ fana ye o ɲɔgɔnna lasi ma kɔnɔnandiya k'a ye fɔlɔ ka nasiha k'a ye nin n'a ɲɔgɔnna ye kana ye nin minan kɔnɔ nin to ye kana ni ɲɔgɔnna fɔ ɲɛ tuguni donc n'a sagɛra i bɛ kuma girima min fɔ i b'a fɔ a ye mais depuis fɔlɔ ka mankan ci ka kulo ka fɛn kɛ ka lebu n'a lebu ne la lebu o t'a kɛ cogo ɲuman ye a ɲɔni ka bɔ i ka ali asihal fali asihalu bunkasiri b'o fayida fɔ Mariama ka kisa in na n'an bɔra o yɔrɔ la ɲininkali fɔlɔ min kɛra bon ko dɔw ko olu ka dugu k'u bɛ kɛsiw de sigi u ye kɛsi dɔ de sigi ka hakɛ dɔ fɔ mɔgɔ kelen kelen ko saraka don kɛsi la ko ni mɔgɔ o mɔgɔ n'i bɛ taa sara wari hakɛ dɔ bɛ o bɛ da i kan i b'a sara k'o bɛ cogo di bon dɔnnikɛlaw ko duguw la hɛrɛ kɛsiw ka dila duguw la ka kɛsiw dila mɔgɔ kelen kelen i seko ye min ye a nati an ka don kɛsi la ka hɛrɛ kow dɔ dila dugu ka hɛrɛ kama dɔɔnikɛlaw ko baasi tɛ nin kɛsi suguw la mais u kana kɛ diyagoya ni fɔrɔso de ni hɛrɛ kɛsiw bɛ dila a kana kɛ diyagoya de parce que ciden ko la yahillu malu imri'in muslim illa bi ti'bati min nafsihi ciden ko tɛ daga i ka silama ka nafolo mina la k'a dun na k'a sɔrɔ ni yɛrɛ de ma jɛn n'a ye ani Ala ko kuranna kɔnɔ wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil Ala ko kana ɲɔgɔn ka nafolo dun ni ngalon ye ani fu ka ɲɔgɔn diyagoya donc diyagoya tɛ bɛn o la ni hɛrɛ kow de do baraji ɲini kow de do a bɛ kɛsiw dila ni min se ye min ye a bɛ na n'a ye ni min se de t'a ye hɛrɛ ko de do baraji de do wajibi tɛ mais a tɛ daga olu ka kɛ diyagoya ye k'o diyagoya bila mɔgɔ kan ko ni mɔgɔ min ma sara karama dɔnna ta ka bili ko o tɛ bɛn dɔnnikɛlaw ko o tɛ bɛn hɛrɛ kɛsiw kɔni baasi t'o la mais a kana mɔgɔ diyagoya ko timani bon ko ni mɔgɔ min ni e ye foraji se ko baraji bɛ ye k'olu minnu bɛ ji ta baraji bɛ ye e bɛ ji ta n'i ka nafa de ko dagalen de e ta ye ale min ye foraji se pour mɔgɔw ka ta k'u yɛrɛ nafa n'a ye baraji bɛ ale de bon ko mɔgɔ b'a dɔn ko ikhlasu b'i la cogo di ikhlasu kɔni ye de i b'a dɔn ikhlasu ye mun ye ni yɛrɛ y'a dɔn i dusukun kɔnɔ nin kuma min filɛ nin ye nin kɛwale nin filɛ nin ye ne m'a fɔ diɲɛ antɛrɛ kama n m'a fɔ mɔgɔ kama nin baara n m'a fɛ mɔgɔ kama n y'a kɛ Ala kelen pewu de kama o bɛ de dusukun kɔnɔ ikhlasu y'o de n'a yɛrɛ a dɔnnen bɛ dusukun kɔnɔ nin kuma min ne y'a fɔ ne y'a fɔ Ala kelen pewu jati de n m'a fɔ ni place ɲini n m'a fɔ ni wari ɲini ye u bɛ kɛwale min i y'a kɛ ni Ala ye o tɛ fili mɔgɔ la min kalasila Ala ye dusukun kɔnɔ o tɛ fili mɔgɔ la i ye min kɛ ni laɲini wɛrɛ fana o tɛ fili yɛrɛ la o Ala k'an kisi k'an tanga
o u b'a fɔ ko jogo ɲuman ye juma ye jogo ɲuman ye de dɔrɔn i ni ala cɛ ala ye ko ko wajibi kan ciden ɲininkara an b'a isetu u y'a ɲininka ko ciden jogo tun ye mun ye a ko kana khuluquhul qur'an a ko ciden jogo tun ye kurana de kurana ko fɛn o fɛn ye wajibi a ka ɲi i k'a kɛ ni yɛrɛ y'i yɛrɛ ye i b'a kɛ k'o kɛ kurana ye fɛn o fɛn harama ye y'a tɔ nin de ye jogo ɲuman ye mais ni e yɛrɛ b'a dɔn kurana b'a kɛ ka ɲamarika minnu kɛ o t'u kɛ ciden ka sariya b'a kɛ ka ɲamarika minnu kɛ i t'u kɛ ayi ewa i bali minnu na i b'u kɛ jogo lankolon b'i la an balimakɛ dɔ ye ɲininkali kɛ k'ale a bɛ tabilikiya de la k'a y'i ka auto ko mun tabilikiya k'a y'i ka auto dɔ mɛn a kan ko mɛ k'a bɛ fɛ i ka walawalali k'a ye kosɛbɛ a harama ninnu an y'an ka seko k'u la ka tɛmɛ u ka segin ka taa n ka kaseti kɔrɔw ma ko sage kuma ka ko ni mɔgɔ n'i ka bamuso juru b'i fa la ko e taari ba fɛ i ko i ka juru min bɛ n fa la juru in filɛ n y'a sara mais kana fɔ n fa ye fana ko n y'a sara k'o bɛ jate juru saralen wa o bɛ jata saralen juru in kɔni ka sara ka bɔ a kan na dɔrɔn hali n'a ma fɔ a ye an ye minnu fɔ arawatigiw k'a fɔ arakan 12 arakan 4 salli fana ɲɛ 2 salli fana kɔfɛ 2 futuri kɔfɛ 2 safo kɔfɛ ani 2 sɔgɔma salli ɲɛ ko ni jamu kɛra u b'o salli cogo di an delila k'a fɔ yan an ko ni futuru ni safo farala ɲɔgɔn kan donc ni a ye salamu bila safo la a damina futuru arakan 2 la arakan 2 min bɛ futuri kɔfɛ a damina wulu la fɔlɔ i ka wulu salli o kɔfɛ arakan 2 min bɛ safo kɔfɛ k'olu salli bon ni salli fana ni lasara de farala ɲɔgɔn kan darura gɛlɛn nana salli fana ni lasara de farala ɲɔgɔn kan i tɛ taama la fana lasara in kɔfɛ salli fana arakan 2 in salli donc u bɛ salli nin cogo de la bon ko mɔgɔ dɔ ko kuranna bɛɛ tɛ e kunkolo la mais sora damano de bɛ kunkolo la mais e bɛ kuranna dayɛlɛ i b'i bolo da ka taa mais sora minnu kunkolo i b'a kɛ k'o de kala o man ɲi sora minnu b'u kunkolo ka wulu kala bon dɔɔninkɛbaaw ko hali ne tɛ kuranna dɔn kuranna bɛ lajɛ i ɲɛ kɔrɔ da parce que kuranna kalan filɛ ni dɔɔninkɛbaaw ko n'i b'a kɛ ka kuranna lajɛ i b'a kala ko baraji 2 de baara i b'a baara 2 de la ɲa b'a kɛ ka kuranna lajɛli min kɛ o ye baara ye o ye baraji ni n b'a kɛ ka lamaga ni harafu minnu ye o ye baraji o de y'a to dɔɔninkɛbaaw ko i ka kuranna ta ka kuranna kala kɔnɔ o de ka ɲi ka tɛmɛ ka to ka kuranna kala ka i kunkolo la parce que kuranna tali ka kala baraji 2 b'a la ɲɛ bɛ lajɛli min kɛ o baraji bɛɛ ani nen bɛ lamagali min kɛ wala ni a kɛra sa e bɛ yɔrɔ min i t'a dɔn i bɛ se k'i ɲɛ tɛmɛ ka to ka lajɛ i ɲɛ la ka taa ɲɛ yeli baraji i b'o sɔrɔ hali n'i ma kalan baraji sɔrɔ mais i kana yɔrɔ dɔ kala yɔrɔ dɔ la k'a sɔrɔ a tɛ sora minnu b'u kunkolo la n'i b'o yɔrɔ la i bɛ olu kala n'i tɛmɛna olu yɔrɔ la i t'a kɛ lajɛli ye pour i ka kuranna lajɛli baraji sɔrɔ mais i kana kɛ i yɛrɛ kɛ ka yɔrɔ dɔ kala yɔrɔ la min tɛ o ye bon ko ale tun b'a fɛ ka taa dɔ ko a bɛ tun b'a fɛ ka taa farida salli misiri dɔ la mais sani ale ka taa farida salli ale nana jama dɔ la jama in ko ale ka salli ni olu ye
ko ale b'a fɛ ka salli ni olu ye ka ayiwa ko ŋaniya nafila ye o kɔfɛ a bɛ taa jama salli la nin man kan a banguw ye de k'u bɛ yɔrɔ min u man ka jama salli u bɛ ka taa misiri la o de ye banguw ye u bɛ yɔrɔ min n'u ni misiriw ka surun a yirula de a filɛ yɔrɔ min n'a bɛ jama salli min kɛ a tɛ jama salli bi ka bɔ aw kan ani misiriw ka surun ne bɛ taa misiri la an bɛ ka taa misiri la nin de yirula bon ko ni mɔgɔ bɛ don silamɛya la a bɛ kalimatu shahada min fɔ dɔw b'u bolo kɔrɔta tɛ kalimatu shahada in ka fɔ i nɛn ka dɔrɔn bon ko n'i ye mɔgɔ ka bololafɛn singa ko a tiɲɛna i bolo i y'a di la i bɛ taa d'a ma ten i b'a fɔ a ye i b'a fɔ a ye dɛ i b'a fɔ a ye dɛ nin yɔrɔ tun tiɲɛna n y'a di la i b'a fɔ a ye ka bange de parce que ni a nana dɔn k'a sɔrɔ e m'a fɔ a ye ayiwa a bɛ se ka fɛn dɔ dɔn i n'a cɛ i ye karisa ye a ye n ka bolimafɛn ta jaa a taara tiɲɛ de ka na di la ka na di ne ma a m'a fɔ n ye donc i b'a fɔ a ye de nin yɔrɔnin tun tiɲɛna n bolo de n y'a di la bon ko o bɛ denmisɛnninw la durusi kuranna la kurannaw dɔw bɛ fara yala u b'u dɔn dinga de se k'u don a kɔnɔ u b'u jani de a ɲumanw b'u jani de Usman ibn Affan tuma min kuranna tun jiginna arabu ka harafu 7 de la tuma min farafinw dɔn ni cayara kan wɛrɛ fɔbagaw cayara dɔnbagaw cayara diina la u tɛ arabu kan mɛn a siranna kuranna kana ɲagami mɔgɔw kana ɲɔgɔn sɔsɔ a la Usmana ye kuranna sagi ka taa Quraishi dɔrɔn ka luga ma Quraishigankaw ka luga a ye kuranna sagi ka to ma ka bɛ sɛbɛn o la harafu tɔ a y'a bɛɛ jani de harafu tɔ a y'u jani de donc dɔnnikɛbaw ko kuranna min n'a fara la ou b'a tiɲɛna a tɛ se ka baara tɛ se ka kɛ n'a ye i b'a jani de n'i ye kuranna jani pour ka tanga de a kana taa bila yɔrɔ nɔgɔlen la baasi t'o la ni kuranna janini n'a dɔgɔyali ye de o de ye kafiriya ye mais n'i y'a jani pour ka bonya de ka karama de a kana taa bila yɔrɔ nɔgɔlen na baasi t'o la Usmana ye kuranna sagi ka taa harafu kelen min na Quraishi ka harafu musahafu tɔ a y'u jani de bon ko an ba Khadija to ne an ba Aisha to ko juman fasamanta ka bu juman ye doni ke ba ko nunun be mo te se ka dankanya ka ko ninde kausa nin ne silamiya damina to fasamanta do sabatiran ba Khadija to ye o ma sabati an ba Aisha to ye silamiya laba fasamanta do sabatiran ba Aisha to ye o ma sabati Khadija to fana ye nunun be alaka mo fasamantu bon ko safu kɔfɛ jɔko naani dɔ bɛ yen donc o ni arawatigiw tɛ kelen ye o jɔko naani sabatira ciden bolo a sabatira salafuw bolo mais ni arawatigiw tɛ kelen ye o y'a damana nafila de dɔɔnikɛbaw ko kuma sahale u bɛ compter sufɛ nafila de la sufɛ joli nafila u bɛ compter o de la ko kwando ko ale bɛ baara kɛ ko sida to bɛ yɔrɔ min mɔgɔ dɔ bɛ na bana mun y'u sɔrɔ a y'u sɔrɔ gorojɛgɛna ni fɛnw de la o la ɲɔgɔnnaw ni e bɛ se k'i yɛrɛ minɛ ka b'u furakɛli la wala ta'awanu ala al-ismi wal-udwan o de ka ɲi bon banabagatɔ tɔw i bɛ nɔgɔya min k'u ye u ka furakɛli la donc n'i bɛ i bɛ se ka jɛ i ka hakɛ don furaw dɔ la minnu t'a sɔrɔ la ala sɔsɔ la hali n'i b'u furakɛ i t'o hinɛ ɲɔgɔnna kɛ pour i kana taa u la fɛrɛ k'u la dɛmɛ ala sɔsɔ ni ala kota la bon ko a fɔra
ko ka an ka tugu faamaw ko jamana in an b'a kɔnɔ cogo min an bɛ tugu silama ɲɛmaw de ko an bɛ tugu faamaw de ko faama fila tɛ jamana kɔnɔ koyi ninnu bɛɛ ye de sunna faamu baliya de ani manahaji salafu faamu baliya faama fila tɛ jamana kɔnɔ koyi dɔɔnikɛbaga kɛra cogo o cogo i ye marabaga de an yamaruyara an ka tugu faamaw de ko dɔɔnikɛbagaw yɛrɛ fana kayina man kana i ye dɔɔni sɔrɔ cogo o cogo e fana bɛ faama de ka mara la i bɛ faama de ka mara la an yamaruyala an ka tugu faamaw de ko fɛn o fɛn ye diɲɛ marali ye marali gorobali o bɛ faamaw de bolo dɔɔnikɛbagaw ta an bɛ tugu olu la de n'u ye ala ta fɔ an ye u ye ciden ta fɔ an ye ka kuma fɔ an ye kuma min a bɛ ala ta ka bɛ sunna ka la faamu salafu salihin an b'u tugu la delila la ani u ka wajulu bɛ delila minnu fɔ an bɛ tugu olu kɔ o la dɔɔni yɔrɔ la mais min ye batoli yɛrɛ ye batoli min fɔra faama bato min fɔra ɲɛma bato min fɔra o ye faamaw de an bɛ tugu olu kɔ de dɔrɔn diina ko min n'u y'a fɔ an ye an bɛ tugu olu kɔ olu fana bɛ faama de mara la faama fila tɛ yen dɛ olu fana bɛ yewa faamaw de mara la lejina daima fule saudiya kɛ yala damana faamaw dɔ wa ko min bɛ masakɛ de b'u bila la ou bien n'u ye ko min ye jamana kɔnɔ olu tɛ jamanadenw ɲamara ni fɛn n'u yɛrɛ dɛ u bɛ u ka sabali de kɛ k'a kɛ faama la fɛn min ni jamanadenw kan ka wajibiya k'a kɛ olu b'a sɛbɛn k'a di faamaw de ma dɔɔnikɛbagaw ta ye de aw bɛ fatawa de kɛ ala ta ye nin de ciden ta ye nin de mais min ye ka mɔgɔw wajibiya ka mɔgɔw bila ka o ye faamaw de dɔɔnikɛbagaw ta ye de ka ala ta fɔ ka ciden ta fɔ mais ka mɔgɔw wajibiya kan a ye nin kɛ a kana nin kɛ o ye faamaw de olu de bɛ aw yɛrɛ fana mara et puis minnu b'a fɔ fana ko an ka faama minnu filɛ nin ye ko ninnu tɛ silamɛya sariya ye faama minnu tugu ɲɔgɔnya fɔ ko ninnu tɛ donc ninnu ye jahili kumaw de ani fɛn dɔnbali kumaw hadisa nana hadisa 114 a bɛɛ nana faama jɛngɛlen de kan wa in jalamu wa jaru ciden ko an ka tugu faama ko hari n'u ye tɔɲɔli kɛ hari n'u jɛngɛna de o de ahli sunna wal jama ka manhaju ye an ka tugu faama k'u jɛngɛna cogo cogo ciden y'a ɲamariya ko faama min tɛ bato an ka bɔ a kɔ o yɛrɛ fo a se ka sɔrɔ an ye illa an taraw kufra bawaha wa indakum min allahi burhan ko naani duuru de b'o la illa an taraw ka yeli kɛ ka mun ye kufura a ka kafiriya ye fasiriya tɛ dɛ o de y'a to Buna Useminu ko ni faama kɛra fasire ye cogo o cogo a ye jɛnɛya kɛ cogo o cogo a ye dole min kɛ cogo o cogo a ye luwaati kɛ cogo o cogo gorojigana kɛ cogo o cogo faama yɛrɛ de bɛ ninnu kan a y'u kɛ cogo o cogo a ko a tɛ daga ka bɔ a ko ka kɛlɛ a fasirira cogo o cogo ciden ye min fɔ taraw a ka mun ye filanan kufura sabanan bawaha kafiriya min bangelen don sosoli bɛ kafiriya min na tɛ dɛ ni faama ye ko dɔ kɛ sosoli bɛ dɔɔnikɛbagaw ni ɲɔgɔn cɛ dɔ ko kafira dɔ ko kafira tɛ bɔli tɛ daga faama ko o la nin tɛ saba ya wa indakum min allahi burhan naani na delila jɛlen b'aw bolo kuranna ni sunna la ko nin ye kafiriya de nin tɛ naani ye ni nin bɛ sabatira faama la yɛrɛ a tɛ bɔ a kɔ fɔlɔ de a tɛ marasi ka contrôle a tɛ bɔ a kɔ fɔlɔ dɛ duurunan ka sabati alistitaatu duurunan ye mun ye a k'a sɔrɔ se bɛ aw ye ni nin naani bɛ sabatira duurunan ye mun ye a k'a sɔrɔ se bɛ aw ye ni faama n'an bɔra a kɔ an bɔra a kama se b'an ye an bɛ se ka taa ta ka taa bila ka so kɔnɔ se tɛ wagasi fitina tɛ wuli joli tɛ bɔ kɛ se tɛ bɔ a fan kan an bɛ se ka taa ta ka taa bila ka baara yɔrɔ la joli tɛ bɔ fitina tɛ kɛ jamana tɛ nɔɔni ayiwa a k'a sɔrɔ an bɛ min bila nɔ la fana o fana b'an bolo la o ka ɲi ka tɛmɛ ale kan n dankanalen bɛ n'a ye 100% ko nin ka ɲi n'a ye o b'an bolo n'an y'ale ta an taara bila ka so kɔnɔ dɔrɔn an bɛ tɛ nin bila ye parce que Imamuna Maliki ko a ko masakɛ a ko jamana ka san 6 san 7 k'a kɛ masakɛ tɔɲalikɛla bolo a ko a ka fisa jamana ka su kelen kɛ ni masakɛ t'a la Imamuna Maliki y'o fɔ wala masakɛ min ni bɔli bɛ ka kɔ n'a tɛ compter masakɛ ni nin sarati 5 dafara min na aw ma Ahmad ibn Hanbali ye Mamunu ale kumana de bi khalqil Qur'anati a ko kuranɛ de tɛ Ala ka kuma ye ko kuranɛ ye danfɛn de
ni nye kuma minya bi kafiriya de ki labo silamiya kono mais ahmad ibn hanbal mamunu kafiriya aye ahmad gosi fana ka shiri fali baba fufu abado kasola abe mogo bilalo ba bugo fo afari koro bebe ke joli bebe tige tige mais hari donkela ahmad ibn hanbal mamugo murta kama hari donkele fana ma wala togola nabe kuma ba fo amirul mu'minina mu'minu nyema tuma mu nana ma domu nana ma kom mamuna ben minnate aye e ka to nyogo doni ke baga ayu faga ni la jababe e yereka ako qur'ana dan fedel e sika anti itanya mariya an ka kodo tanin kama kolla addimau silamo ka joli bom manyi ate sunna kono akana murta bula kana bu akode o tumbe kafiri kuma de fo o ka juguni on tay mais ahmada ma kafira ma bu akofe ko hali tawili de do donc ko nin fama ute fama e wodi e kawarji kuma yire ko marbul katabe hadisa be o ko cidemma o ko ewa anti nyininka fama min tilele ndo katuwa ko anti nyininka wala de an bi nyininka min na fama min benninka ciden ko atile amir wayin jana maka wa gaja malaka akoftugu masakeko hari na yitonyo hari na yikanna fulum minila hari na yenninkela e katuga ko ka sabali ke tanyina alafe o kontinye ni intinye ni ka fama tilele na de fama jengele abenninka ciden ko to ako kana bo fama ko de afashira choko ewa kafu nunu nyerete ewa masaya soro ni kude tawni feunde no masakute la fama silama sariya fama cigi sogo nani dero inqilabu be konte fama shige nani dero afulo ahli halli wal aqdi jamana mogo munu nye doni ke bagaw ye hakili mawdero nu be ko shirika ko foni nu ulu shigira kabbe ka mogo minke jamana nyemay masake be sigi to ko folo fule abubakar sigira nin to dela ahli halli wal aqdi shebon la mogo munu nye doni ke bagaw ye famu bagaw ye hakili mawdero ulu de tara nyogo nye ka abubakar sigi silamiya sariya fama sigi to folo fule afulana minye fama ye mimbe anye ewa fama yere na yi wali hadiko ni fama yere nyamar yake ninnete aye karasake masake nola silamiya sariya ka fama sigi to fulana fule ninkera jontaye abubakariye umar ibn khattab sigi nin to dela abubakari sana ka fature abubakari ko ni alete uka umaru ke fama umaru ke nyemay abubakar fature ko fe manka mayala umaru sigira togo ya fulana fuleninde nimban kunna masake afatu to ni ako na ye woshake ninnete aye karasa de aka masake abeke masake umar ibn khattab sigi chokero ode abubakar de yalla hidu de ko aka shiga kofi ode fule saudiya sisa ni ebe masake yala iye minke wolile ahadiye ninte karasa ni ete drobe ke masake silamiya sariya kam masake sigi togo de fulana yode sabana ye munye eminye masake ifatu to ibe jamakulu do kerekereya ni nete karasa au hake kashigi ne ye kodi au man kofe au kashigi na benna mugomi na ko ke nyemay togo ya sabana ye ninde donye ninke ninde la bambolo yoro juma umar ibn khattab tumami umaru fana sogora asarul mubasirina bil janna cidenye mo tammin kibariya ku be do arjanna kono ayasuru nani te umaru de tunye nani nay munu fatura uto ni umaru te ni ale fatura woro de beto jubair ibn awam abdurrahman ibn auf sa'd ibn abi waqas talhat ibn ubaydillah ani ali ibn abi talib tay ani usmana mogoworo ni mogoworo talihata jubair ibn awam abdurrahman ibn auf sa'd ibn abi waqas usman ibn affan ali ibn abi talib umaru konni woro dema konni ale fatura ni woro
ne ye ko sembe aw ma nye ko di aw ma kofe aw woro ka sigi n'a bɛnna mɔgɔ min na k'a kɛ ɲɛma a k'o kɛ silamɛw ɲɛma ni mɔgɔ wɛrɛ fana taara bɛn olu woro fana min ka wusa ni olu bɛɛ ye Usmana bun Affan u taara bɛn o la k'o kɛ masakɛ ye nin ye joli na sabanan naanina al-inqilab ni min ye coup d'état kɛ ni min ye coup d'état kɛ masakɛ min bɛ a y'a faga ka bɔ yen a sigira a ye palasi sɔrɔ n'an ma to a kɔ n'an ko an ka kɛlɛ joli bɔ de bɛ marifa b'a bolo nbamuru b'a bolo n bɛ to a kɔ masakɛ de don an bɛ to a kɔ o dawlatul abbasiya olu ka faamaya sɔrɔla nin cogo yɛrɛ de la sarafu tɔɔrɔw kɔ dawlatul amawiya o de tun bɛ mara la dawlatul abbasiyaw ka masakɛ fɔlɔ amawiya ka masakɛ laban min ye a y'a faga ka bɔ yen k'a kɛ masakɛ sarafu tora kɔ u y'a jate faama ye u tora kɔ mɔgɔ si ma bɔ a kɔ mɔgɔ si ma muruti a bolo donc ka muruti mɔgɔ kan ka faga silamɛ sariya tɛ jɛn'a ye dɛ mais n'i y'a kɛ i sigira i bɛ compter masakɛ i y'a kɛ i sigira i bɛ compter masakɛ donc masakɛya bɛ silamɛya masakɛ sigi cogo nin cogoya naani de don donc minnu b'a fɔ ko an ka masakɛw sigi cogo min u tɛ masakɛ a jahili kuma de don fɛn dɔnbali kuma de don u tɛ sarafu ka taabolo de don sarafu saliw ka manahaji dɔnbaliya de don donc mɔgɔ o mɔgɔ kɔni ye palasi sɔrɔ a sigira a bɛ compter masakɛ de a tɛ daga i ka bɔ a kɔ fo ciden ye sarati minnu fɔ n ko de y'a to ciden ko in ta'ammara alaykum abdun habashi est ce que ni hadamadenw lafiyalen don u b'u yɛrɛ bɔra u bɛ jɔn kɛ u ɲɛmaw ya mais ciden ko hali ni jɔn de y'aw karaba a nana masaya la hali n'a na cogo man ɲa a man ɲɛ a ye palasi sɔrɔ a ye to a kɔ a kana bɔ a kɔ dɛ a ye to a kɔ donc an bɛ min fɔ kataw kumaw de don masakɛ ye kelen de jamana kɔnɔ ni mun y'an ka jamana yɛrɛ nɔɔni mɔgɔ o mɔgɔ ye dɔɔnikɛbagaw ni diina diina karamɔgɔw ni diina alimamu olu y'u yɛrɛ kɛ masakɛ ye masakɛ b'a dama jamana bɛ mara wala wa kelen kelen ni damana jama i yɛrɛ kɛ masakɛ ye ni e ko min jamana kɔnɔ o ka kɛ o jamana bɛ mara cogo di masakɛ kelen de bɛ jamana kɔnɔ bɛɛ bɛ o mara kɔnɔ k'a ɲina man kana i kɛra cogo o cogo Abubakari tun bɛ ɲɛmaya la wagati min kalifaya la wagati min dɔɔnikɛbagaw tun tɛ yan fuqahaw tun tɛ yan ɲɛmaw de tun don u bɛɛ tun bɛ mara Abubakari de la kuranɛ kalanbagaw tun bɛ yen fuqahaw tun bɛ yen mais Abubakari de tun b'a bɛ mara Umaru tile la Umaru de tun b'a bɛ mara anw ma Amaru ye tuma min a ye ciden ka hadisa dɔ fɔ Umaru bun Khattabi tile la Umaru ko ni hadisa ne ma deli ka nin mɛn hadisa juma ko ni janaba b'i la ko n'i ma ji sɔrɔ i ka tayamamu kɛ ni hadisa fɔra Umaru ko ne hadisa ko ciden ko ni mɔgɔ ma ji sɔrɔ i ka tayamamu kɛ ko ne tɛ nin dɔn dɛ ne ma deli ka nin mɛn dɛ u ko Amaru de y'a fɔ a ko a ye Amaru wɛrɛ Amaru nana a ko Umaru e ɲinana ne ni e ma taa taama dɔ la janaba ye ne sɔrɔ ji tɛ n bolo ne fɛn kɛra n kulunkurula cɛncɛn kɔnɔ komi daba b'a kɛ cogo min parce que ɲɛ ɲana Amaru ɲana ni ala ko kuranɛ kɔnɔ n'i ma ji sɔrɔ i ka tayamamu kɛ i ka buguri i ko o kɛrɛkɛrɛ ale ɲana fo a k'i farikolo de sɔrɔ komi ji ale kulunkurula bɔgɔ la komi daba b'a kɛ cogo min a ko an nalen ne y'a fɔ ciden ye ciden ko ayi a ko Amaru tun b'i wasa i k'i bolo fila kɛtɛ ka dugukolo gosi k'i ɲɛ salo k'i bolo faraw salo Umaru hakili ma se ka hadisa ɲɛ a ko ne hakili ma ye Umaru ɲinana pewu a hakili ma hadisa ɲɛ Amaru ko e de ye ɲɛma ye ni ko n ka hadisa in fɔli to yen n b'a to yen ni ko n k'a fɔ n b'a fɔ Umaru ko ne t'a fɔ i ka hadisa ciden ka hadisa fɔli ne t'a fɔ i k'a to yen n'i yɛrɛ ko a y'a f'u ye ne ye to o bolo ala kalen Amaru y'a yɛrɛ jate minɛ Umaru marabaga de Umaru de ye maralikɛla ye ale ye marafɛn de donc an bɛ min fɔ faama fila tɛ jamana kɔnɔ dɛ faamaw de ye faamaw ye dɔɔnikɛbagaw ta an bɛ tugu olu kɛ diina ko de la n'u ye min fɔ diina la ni derila b'a la sababa b'a la o yɛrɛ n'u ma kataw yɔrɔ min dɛ n'u katawra yɔrɔ min an tɛ tugu o la n'u ye kuma min fɔ diina la derila b'a la kuranɛ ni sunna la faamu sarafu sara olu t'a ye dɛ an k'olu nɔ minɛ o la mais min ye marali ye a ye nin kɛ a kana nin kɛ o bɛ faama de bolo olu de bɛ bɛɛ mara subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik ɲininkalenw ma Mariama ka kisa min filɛ nin ye Bunkasiri ye fayida dɔ fɔ a la tafsiri la n m'o fɔ ka fara a kan
na ko mbe tanga yini arrahmanu akin kishima ni be sira alaje wakati ako mugo ni mugo nana bika ako ko beke ni cogo de la iba nyone ka boy kanilla hala nogomande folo la hala grimante na fono ike be mugo nyone ka boy kanilla hala nogomande folo ni mugo nana bika ni yere yado ni kumana fe ka waju kanne shi hakay abe sagi awaji do fole kanne shi hakay mo ni yere yado o te fenya ala ni yado konni nyem mankambo abeta kana bugo folo kana faga folo mankambo akata ni yado mankante ni lata fonka ni bugo de ni nya buga beta bugoli fana bena o wakati ni yado bugoli te ni tanye de nin koni ni man nin faga de dron ni ben faga wala faga li beno yorola ni be mugo nyoni kaboy ka ali ashal fali ashalu akeni nogoma de kata ita adamina gele yani direti la kata Mariama ya damina wajuli de la fono ni be siralaje donc anya fo chomela kan kishi muso miniti fana ya onyogona lashima konna njia kaye folo kanneshi hakai ni na nyogona e kana mi ye ni minan kono ni ntoye kana ni nyogona fonye tuguni donc na shagera ibe kuma girma min fo iba foi mais depuis folo ka mankanji ka kulo ka fenke ka lebona lebona la lebu ota ke chogo nyumai anyoni kabo ika ali ashihal fali ashihal bun kasiru bo faida fo Mariama ka qisayna nambora o yorola nyinin kali folo min kera bo ko do ko uluka dugu ku be kesu de sigi ye kesi do de sigi ka hakke do fo mo kelen ko saraka do kesila ko ko ni mo ni mi ta sara wori hakke do be o be daika iba sara ko be chogori doni ke ko dugula hera kesu ka dila dugula ka kesu dila mugo kelen ishe ko ye minye annati an ka do kesila ka hera ko do dila dugu ka hera kama doni ke ko bashi tennin keshi shugula me u kana ke ja ko ni forosude ni hera kesu be dila akana ke ja ko de parce que tiden ko la yahillu malu imri muslim illa bi tibati min nafsihi tidon ko te daga ika silama kan na fulo minala ka dunna ka sura ni nyere de ma jenay ani ala ko qur'ana kun wala taakulu amwalakum bainakum bil batil ala ko kana nyugon kan na fulo dunin galonye ani fu ka nyugon jako donc jako te be ula ni hera ko de baraji ni ko de do abe kesu dila ni min sheye minye abe nanay ni min shede taye hera ko de do baraji do wajibite na te daga uluka ke jakwaye ku jakwa bila mugoka ko ni mugo min masara karama dona takabili ko tebbe don ko ko tebbe hera kesu ko ni bashi to la miya kana mugo jakwa kum timani rebe ali jimba gande ko forati na so gane gani so abaraji ngante ni bela ni esi ko ndega ko baraji mo tindana mo ko ni mo mi ni ewa eye foraji she ko baraji be ko lu mi be jita baraji be e be jita ni kana fade ko daga lende etay ale mi ni foraji she pour mo ka ta ku yere na fana baraji be ale de bo ko mo ba do ko iglasu bila chore iglasu ko ni yede ibado iglasu e munye ni yere ya do yidu sukun kono ni kuma min fule ni nyen ni ke wale ni fule ni nyen ne ma fo tinya antere kama ma fo mo kama ni mbara ma fi mo kama nyake ala kelem pewde kama o be de sukun kono iglasu yode na yere abdone be dusukun kono ni kuma min ne ya fo nya fo ala kelem pew jati de ma fo ni place nyine ma fo ni wori nyine ube ke wale mi ya ke ni ala ye o te fili mogola min kala sila ala dusukun kono te fili mogola iye min ke ni la nyiri wore fana o te fili yere law la kan sikantanga
ko u b'a fɔ ko jogo ɲuman ye juma ye jogo ɲuman ye de dɔrɔn i ni ala cɛ ala ye ko ko wajibi kan ciden ɲininkara an ba Aisatu u y'a ɲininka ko ciden jogo tun ye mun ye a ko kana khuluquhul Qur'an a ko ciden jogo tun ye Kurana de Kurana ko fɛn o fɛn ye wajibi a ka ɲi i k'a kɛ ni yɛrɛ y'i yɛrɛ ye i b'a kɛ k'o kɛ Kurana ye fɛn o fɛn harama ye y'a tɔ nin de ye jogo ɲuman ye mais ni e yɛrɛ b'a dɔn Kurana b'a kɛ ka ɲamarika minnu kɛ o t'u kɛ ciden ka sariya b'a kɛ ka ɲamarika minnu kɛ i t'u kɛ ayi ewa i bali minnu na i b'u kɛ jogo lankolon b'i la an balimakɛ dɔ ye ɲininkali kɛ k'ale a bɛ tabilikɛya de la k'a y'i ka auto ko mun tabilikɛya k'a y'i ka auto dɔ mɛn a kan ko mɛ k'a bɛ fɛ i ka walawalali k'a ye kosɛbɛ a harama ninnu an y'an ka seko k'u la ka tɛmɛ u ka segin ka taa n ka kaseti kɔrɔw ma ko sage kuma ka ko ni mɔgɔ n'i ka bamuso juru b'i fa la ko e taari ba fɛ i ko i ka juru min bɛ n fa la juru in filɛ n y'a sara mais kana fɔ n fa ye fana ko n y'a sara k'o bɛ jate juru saralen wa o bɛ jata saralen juru in kɔni ka sara ka bɔ a kan na dɔrɔn hali n'a ma fɔ a ye